Mamunu sogolon ana États-Unis kaw fe amu fo ku walenyumando mamunu sogolon ana Mali kono ku lufana fo ku walenyumando nege kanye ta ani segi obi montro nyuma bela ni wati na wa nege kanye ta ani segi obi jani.ml fm ale fana konna na amara anga ulale na babu talibina binana talike mina oye awka cheni tokoydi Alves Barça yi chaka ba koro de Dambora ananda do irisiu ulu ni Nazarao ulu ka martaba membe ka labe ana dofo ola anake Kenya fama demuso alebi chenyini na ugo faga ta kele dala de kona be che ko ni nyini aye dinama do wele malini irisi ananda do fanana aywa kwa nga finitigila ka do anake ale koni saraka ya ale blade kale tara bi babu yara ka station ka aseila jiranya electro wasaka ale mine marafa babu la transro o police do tay akokacha amara anga barake a dogara chugo doke ni bi doke ibi dosoro wa fana itna na sirimala barake balia obe mabla ko chamana ngabi ka balo ka fen soro ka soro ma wosi obe mo fana bla ko chamana de maka dai berema o de chekai Mali ale ni irisi sogomara na Ablaye Diop ale sele irisi la kaw fe ani Sadio Kamara uni irisu ka jamana ni jamana wara chestra nyina wo ministry noye Lavrov ye una le nyoanye o nyoanye mchelensa Ablaye Diop ale ye kibara di kuna fon dilawma akonu ka be folini tanuke ka nyesi irisi kawma bi ulumunu mega Mali demestra chama fe siramunu nolu nundu na ni sorasi minaw sanu ye ko no ya soro o ko ko ni saraga sen soro ko bi ko irisi kero no ka laiduta Mali absega ale de metugumi Ablaye Diop ka fola irisi la ka kuna fondela nyokoro ko Mali ni irisi ka bolodi nyogoma ka be ka wolo ko munu na ko lu ta chugo ka ferani de balu munu sigileno ko irisi be ko lu bela jide la bato Ablaye Diop ya ira fana ka fo ko mi haklina ni mirina krengere munu be jamana flying bolo lakana ko ta nasra fe ko ye no mi bo ko dogolente mala armée alega se soroli kidal konna na ka bamachi wala ni ga wale ke ba gen ko yo misali doye ani bi Mali armée re joro kan chugomina aka kelaw ka chugula anaka baraw ka chugula sabula minye irisila kawye uya irula ka foko uye bara mun sigi senga ya saka marama fon soro bulo anu ka bulo di ngoma hukumu konna na uya to bi Mali ale kano ka joro nyene ma sura ka jamana la kana na konna bela jirena Lavrov no ye irisuka ministre mbunu jamana ni jamana wala testra nyene bo kola akoko ale koni ale niso jalendo ku ye bolo di nyongoma mingani Mali ye irisi jamana ye bolo di nyongoma mingani Mali ye ko ka fara jamana wara ka no ye shin ni tiriku ye kuna to ko hukumu konna na koy ko yasa ko ka sinsinga nye kosebe ko baka dola akofana ko ni ala sonama kutna na da demeni minan sandro makoy ko irisi ko dona tawla ko miye kele tabulo ni kele minan yere kele sinsina yere nyuman kubna na olu fana minan fana chagadi Mali ma yasa anga sega anjija anyere ye ko bi ko Mali kele no ka sira min ta ko o de sira nyuma yere ye ka barake sorasi kunda uni irisi ko wa ko minan di munu fleni ye fana ko lubna na to sena eko eliko do ma sani eliko tanduru nyana olu ka nga salo kana Bamako konna na do na tawla amara ka sega bara tabulo ko lu bela jelen fale Ablaye Diop koni ya yira ka fo ko bi ko Mali ni irisi ka bolo nyongo man woni ka ta chugo kai Sadio Kamara ale fana tume jere nkene kan no oye tamanyi ale fara ya kan so jayira ko sebe sabula mi wulu masri tabaw yo mogobe minamunu na maje munu be ani bara bo sega tlen chugo muna ale ka kuma yo talike ola ya yira fana ka ko irisi ni Mali ka deme ka dante keleke minani fon yede ko dadumuni minambe ala balo be ala angaro be ala kalankota na srabe ala sekoni dongo ko olu bela jele ba ala
ko baara bɛna na kɛ o de hukumu kɔnɔna na kosɛbɛ yaasa min ye Mali a bɛ se k'i jɔ a jɔyɔrɔ la cogo min na wa min ye bamacawale ni jugawale kɛbaaw kɛlɛli ye ko dɔ de bɛna fara o sansɔrɔ kan ka taa fɛ ka kɛ ni minɛn kura minnu ni olu natɔ don wa irisi ko kabi Mali kɔni yɛrɛ y'i sera k'i jija ka Nations Unies k'o sasa k'o fili kɛnɛ ma k'i jija ka Barikani bila kɛrɛfɛ a ka sɔrɔ a su yɛrɛ k'u ka ko ɲɛmaaya ta bi ko o ye ko ɲɛnama ye o la olu bɛ foli kɛ Sadio Kamara ye Sadio min y'i cɛsiri k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ni irisi ka bolo di ɲɔgɔn ma ko bila ko tɛ ko wa k'a bɛ se ka nɔbɔ fana ale ni jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Assimi Goïta ye u y'o fo fo ka taa se gouvernement ɲɛmaa ma ani gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ani malidenw bɛɛ irisilakaw ko k'u bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Amara baara kunfɔlɔ ye sini Sadio bɛ taa kɛlɛkɛminɛnw lajɛ an mago bɛ minnu yɛrɛ jɔn na sisan dɛ o de bɛna taa lajɛ parce que ko baara min bɛna daminɛ k'o ye récupérer et rester i b'o kɔrɔ dɔn wa ka yɔrɔ minɛ ka tila k'i sigi k'o de bɛna daminɛ o de la recrutement ninnu bɛ ka kɛ ka sanga ka kɛɲɛ ni olu ye n'Ala sɔnna ma hakilila k'a fɔ ni nin bɛɛ kɔni taara se ka kɛ ka ɲɛ an ka laɲini min o na se ka kɛ Sikaso sira ɲɛna ni Kumantu ni ɲɔgɔn cɛ donda mobili dɔ kɔni ale y'i da a disi kan ye dɛ maa 31 o de nin tora o ko senfɛ maa 10 o joginna kari ale kɔni kun bɔtɔ do keɲɛbakaw fɛ yen i b'a dɔn ko denmisɛnnin caman bɛ yen olu bɛ bɔ damanda ninnu na k'u kunda k'u bɛ t'u faso la o kari dɔ kɔni o de y'i da disi kan ko kari ye cɛ kɛɲɛ han a sofɛrikɛ kɛɲɛ kunun ko Amara min ye Banjugu Dante u y'ale ta k'a kɛ maison de la presse ɲɛmaa ye u ka baara min tun bɛ sen na a bɛ f'o ma sa ko 12e assemblée n'o ye tako 12nan ye k'o kɛra kunun maison de la presse la Banjugu Dante ko san 3 baara kura o dira a ma a n'a ka bureau la mɔgɔw ko wa fana ko min ye maa caman ye o y'a jira k'a fɔ k'a ye baara min kɛ ka tɛmɛ k'a bɛ se ka dɔ fara o kan Banjugu yɛrɛ ko sen ta ko waleya minnu kɛra ko u bɛna olu sinsin maison de la presse ale kunna i b'a dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw ka tɔn bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ale de maison de la presse ye o conseil min n'a bɛ f'o ma sa ko comité de pilotage o de ɲɛmaaya taara ka di Banjugu Dante ma ale min tun b'a ɲɛmaaya la san 3 tɛmɛnen na o kɔrɔ ko ale na san 6 kɛ an kunna Gawokaw fɛ yen Gawo min ye dɔgɔtɔrɔso dɔ bɛ Wabariyakaw fɛ yen Guzere commune kɔnɔna na bi mun taara kɛ o kan nka Ala barika la maa m'a dɔn k'a fɔ maa min ye bamacawale ni jugawale kɛbaa minnu kɔni ye nin waleya cɛjugu in kɛ u tun ye maaw minɛ n'o ye dɔgɔtɔrɔlakaw ye u tilara ka olu bila u ma fɛn kɛ olu la Bamakɔ yan ko dimanche sufɛ Amara nɛgɛ kanɲɛ 22 o tɛmɛnen ni miniti 20 ye ko kamalen dɔ nana ko ale mago bɛ Yara station bɛ Amdalaye ACI kɔnɔna na ACI 2000 ko a mago bɛ gérant na gérant min ye a ɲiniba in ye a m'a bugunatigɛ fɔ maa minnu tun bɛ pompe la ye olu kɔni ye a dɔn k'a yira la k'a fɔ ko gérant tɛ yen ko nka ko min ye gérant ka dankan ye ko o bɛ yen ale donna o kan yɔrɔ min na so kɔnɔ dɔrɔn a ye marifa bɔ kɛ o dɔw disi la k'o ka kɛsu dayɛlɛ k'a ka coffre-fort dayɛlɛ o fana ye wari dayɛlɛ min kɛ 51 ni sɔrɔla ye o y'o d'a ma a ko ma ko f'o ka coffre-fort tile wari bɛɛ bɛ kɛ kɛsu min kɔnɔ ko k'o tile ko k'o d'a ma cɛ ma se ka o tile sɔrɔ ka d'a ma min kɛ ale yɛrɛ y'a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a tɛna se ka fɛn sɔrɔ a ye tiroir sama a yɛrɛ ye tiroir sama k'a lajɛ a y'a ye k'a fɔ ko tiroir lankolon don a tilalen tuma min na sa ko a bɛ bɔ dɛ a taara i tu sɛji dɔ la k'i bɔ k'i firi dugu ma ninnu nana a dɛrɛ a dɛrɛlen u taara sɔrɔ marifa min b'a bolo o t'a yɛrɛ ta ye o ye polisi dɔ ta ye maa in yɛrɛ ko sapeur pompier mɔgɔ don nka polisilaka dɔw ka fɛn b'a bolo komi sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na an b'an da de tɔgɔw kan sabula min ye a ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na nka marifa min kɔni yɛrɛ a bolo u ko k'o ye polisilaka dɔ ta ye polisilaka yɛrɛ ani kamalen yɛrɛ bugunatigɛ bɛɛ lajɛlen kɛlen don yan nka komi sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na u y'a jira k'a fɔ ko a kɔni ka waleya in ma ɲɛ maa in k'a bɛ baara kɛ Sogonikɔ sapeur pompier de la a terikɛ polisikɛ in sa na kɛ a y'o ka marifa de ta ka taa nin waleya cɛjugu in kɛ ale bɔtɔ ale taara i tu sɛji de la k'i firi a disi kan gérant fana sina k'i wuli k'i firi ale ka ten k'ale minɛ k'a sɔrɔ k'a ka pompisiw wele o k'a fɔsɔ
Amara sɛgɛn man ɲi kɔli man ɲi nka baara de ɲɔgɔn tɛ motikaw fana fɛ yen u ka kin min bɛ yen n'u b'a fɔ ma Mɛdinɛkura ka taa stade kɔfɛla fɛ kamalen dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Bubakari Tarawele nka bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Zɔngɔnna de su kɔni taara ye kɔlɔn dɔ kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko nin y'a tile 3 ye kamalen kun tununen don u bɛ k'a ɲini fan bɛɛ lajɛlen fɛ o fana sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa k'a dɔn k'a fɔ waleya min y'a to funankɛnin kɔni a bɔnɛna a nin na sabula a dɔnnen don kosɛbɛ laginɛkaw fɛ yen Guinée olu y'u wasa don Mamadu Dunbiya a y'a wasa don Amadu Uri Bari la Amadu Uri Bari yɛrɛ ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Ba Uri ale yɛrɛ ka parti politique o ye IDRG ye u ye o de ta ko o ka kɛ min ye u ka furancɛla fanga ale premier ministre ye gouvernement min cira n'a dɔgɔkun kelen ye n'a kuma cayara kosɛbɛ Camerounkaw fɛ yen u ka journaliste dɔ ni ale bɛ kɛ yɛrɛ ye télé dɔ kɔnɔna na n'o tɔgɔ ye ko Bruno Bijaggi ko ale kɔni i minɛna dɛ a minɛna k'a sababuya kɛ ko a ye waleya kɛ waleya min n'o o ma bɛn fiyewu Yaoundé ale kɔnɔna na a ka minɛli sababuya kɛra min ye k'a ye kumaw fɔ kuma minnu bɛ dan sigi Cameroun na a b'a fɔ min ma yan ko crédit de l'État k'a y'o ɲɔgɔnna de kɛ Camerounkaw fɛ yen ka maaw wele k'u bila muruti sira fɛ k'u y'a ɲininka dalakaw na k'a ɲininka a ye kuma minnu fɔ ko a taara sɔrɔ a ye kuma fɛn fɛn fɔ k'a si ni sababa ma bɛn wa a bɛ kiiri tigilamɔgɔw bolo kunnafonidila don a bɛ baara kɛ Cameroun télévision privée dɔ o hukumu kɔnɔna na Keniyakaw fɛ yen Amara Kenya olu ka jamanakuntigi a denmuso o de ko fo ale ka cɛ sɔrɔ dɛ o cɛ sɔrɔ hukumu de kɔnɔna na sa ale ye wele bila pasteur dɔ ma o pasteur in o na kɛ américain ye o ye jama de wele sa k'u kana seli daminɛ seli in kɛnɛ kan min ye faama yɛrɛ ye a tun bɛ yen a n'a furumuso ko waleya in bɛɛ lajɛlen kɛra u ka faaba kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen min ye pasteur in ye sa ale kɔni nana William Ruto n'o y'u ka jamanakuntigi a n'a furumuso ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan Irigali Kashunga n'o o ye a furumuso o fana tun bɛ yen ani u ka maaba caman tun bɛ kɛnɛ kan ko seli nana daminɛ min kɛ min ye pasteur ye ale kɔni ye seli kɛ kuma min kan ka fɔ yaasa i ka se ka cɛ sɔrɔ k'a y'o fɔ npogotigi in ɲɛna koyi ko npogotigi in ko n'a taara k'a jɔ k'a ka nina kuma fɔ k'a ka dugawu don a ye dugawu don kan k'o f'a ye ko n'o y'a sɔrɔ ko bɛ se ka ɲɛnabɔ pasteur yɛrɛ ko sa ko ale ka maa mun bɛ kuma ale fɛ n'o ye hakilinaw ye a b'a fɔ o ma ko esprit k'u ka kuma ale fɛ u ko a ma ko fura o fura bɛ npogotiginin ka cɛko la k'a kan ka kuma min fɔ nin n'a ka cɛ sɔrɔ k'a ka taa kɛ kɛlɛdaga dɔ la o nata aya maa ko dɔn bɛ ko bɛ dɔn tɛ n'a tuyara a kun tɛna selikɛnɛ in sigi Zimbabwekaw fɛ yen min ye yɔrɔbɔ lajɛla dɔw n'o a b'a fɔ ma ko turisiw o dɔ kɔni tununa olu ka chute de Victoria o masuruna na maa min tununen filɛ nin sa u kun y'a ɲinini daminɛ u y'a jira k'a fɔ ko a si bɛ san 67 de la laɲiniw kɔni kɛra sa yaasa kamalen bɛ se ka ye cogo o cogo u y'a da tulo la k'a da jaba la a ma ye parki yɛrɛ mɔgɔ olu a nana olu minnu ka parki kɔnɔna na ko ka se ka taa fɛnw lajɛ olu fana n'o ye Sud de Victoria ye parc national de Sud de Victoria ye Zimbabwe olu fana kun ye weleluma da kɛ k'a jira bɛɛ lajɛlen na nka sisan k'u ye wulu minnu bɛ nun bɛ kasa ta k'u y'olu de bila k'u ka kamalen ɲini ko wa ko halisa k'a ma ye ni siti taara n'a ye don woyo siti ti woyo ye wa ni woyo taalen don n'ale ye fo Kuntangi ale na ye Egyptikaw fɛ yen min ye maa dɔw bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ni se b'u ye bato sugu bɛɛ b'u bolo faama bato dɔ n y'a dɔn o kɛlen don ka maa dɔw ta olu kɔni Egypte ba min bɛ yen o tɔgɔ ye ko Nil o tun b'o de sanfɛ sa a na kɛ fiɲɛ wulila k'olu to sanfɛ Amara o faama bato in fana taara i dafiri maa 15 de tun b'a kɔnɔ maa 5 u sera ka olu de sɔrɔ a tɔ 10 kɔni olu tora woyo fɛ u taara n'u ye dɔgɔtɔrɔso la sa ko u bɛ k'u ɲini olu fana bɛ ka ɲini cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na yaasa ka se ka kɛ ko waati min na ko faama ninnu bɛ yɛlɛ ba kan dibi bɛɛ fiɲɛ bɛ ka wuli wa maa minnu yɛrɛ bɛ baara kɛ danganda in na n'o ye Nili ye olu caman tun bɛ ka waa wɛrɛ ka taa so komi faamaw ka ko ti kɛ maa ɲɛna ayiwa a taara wolo ninnu de la
Fransikaw fɛ Emmanuel Macron tɛnɛn tɛmɛnen a ko min ye Ukraine kɛlɛ ye ko f'u ka wulikajɔ de kɛ nanzaralakaw ka wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka Irisi bali a kana se ka se sɔrɔ cogo si la min ye nanzaralakaw ye n'o ye OTAN-lakaw ye k'u kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛn'u bolo fara ɲɔgɔn kan ko hali n'o y'a sɔrɔ k'an ka kɛlɛkɛcɛw bila ka taa Kiev n'o ye Ukraine faaba ye k'u bɛ t'o kɛ ko ka se ka olu dɛmɛ ko sabula k'u ɲɛ bɛ min na nin ye n'u y'u sigi k'u bolo fila da u sen kan ko a ko Putin na npogo don u la Macron y'o kuma min fɔ Putin fana n'a ka maaw olu fana ye kunnafonidi kɛ u ko u ye Macron ninnu ka kuma mɛn k'u kɔni tigɛlen don fɛn kelen kan ni maa o maa i ka sɔrɔdasi yera Ukraine i k'a bila i kunna i n'olu Irisiw de bɛ kɛlɛ la sisan a tɛ olu ni Ukraine cɛ tuguni jamana yɛrɛ i yɛrɛ y'i yɛrɛ don a la ko u kɔni bɛ k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka maramafɛnw di fɔlɔ ni maramafɛnw ma labɔli kɛ ko u nata ye ale Irisi kɛlɛ kelen na Amara kabakomayɔrɔ ye min ye o ye k'a fɔ Irisilakaw u bɛ nin kɛlɛ in bɛɛ la Ukraine k'a yelen don k'a fɔ min ye san 10 nin y'a san 10 ye u bɛ nin kɛlɛ ninnu na yaasa ka se k'u ka yɔrɔ kɔrɔw minɛ ka fara u ka jamana kan o hukumu kɔnɔna na sa k'u ye Crimée i bɛ yen dɔn kɔni k'u y'o minɛ o bɔlen kɔ yen k'u ye musakaw di ka dugu dɔ bɛ yen n'o ye Donbass ye k'u y'o fana minɛ ko bi na k'u wulilen don Ukraine yɛrɛ belebeleba de nɔfɛ ko nka k'o bɛɛ la ko lamɛrikaw b'u senkɔrɔ dɛ k'i ɲɛ bɛ nin yɔrɔ o yɔrɔ la nin kɛlɛkɛyɔrɔ fɛn fɛn la ko lamɛrikɛnw kɛlen don k'u ka maa mafalenw bila yɔrɔw la yen ka munumunu saalo kɛ ka fan bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi ko wa ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko nin kɛlɛ bɛɛ bɛ ka kɛ ko min ye Amerikɛnw ka base dɔw bɛ yen ko olu bɛ yen k'a bɛ taa se fo 12 ɲɔgɔnna ma k'o sigilen don nin dugu ninnu bɛɛ lajɛlen dancɛw la ko Irisiw bɛ ka wulikajɔ ninnu bɛɛ kɛ k'u tɛ ka se u ma Amara i b'a dɔn ko kun min na u tɛ se ka se u ma parce que États-Unis bɛnkan dɔ bɛ olu ni Irisi cɛ ni min sen don kɛlɛ la an tɛ si ma an tɛ se ɲɔgɔn ma wa Irisi bɛ ka baara min fana kɛ a bɛ tali kɛ Irisi yɛrɛ ka dugukolo kɔrɔ don nansaraw kɔni tun y'a ta ka se ka tɔnɔ sɔrɔ a la États-Unis tɛ don o kɛlɛ sugu la nka ni Irisi ma s'u ma ko maa tɛ s'u ma wa o kan ko olu fana sigilen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ frontière la ko kɛlɛ n'a ta bɛɛ Amerikɛnw tɛ ka kala don ɲina ka bɛn n'u ye u ka nafa min b'a yɔrɔ la k'u bɛ k'olu lakɔlɔsi Irisi fana ka bombardement tɛ ka se u ma u si tɛ ka se ɲɔgɔn ma Île Maurice-kaw fɛ yen ko ye Amerikɛnw dɔw olu kɛlen don ka yɔrɔba dɔw san yen yɔrɔba min ni maaw kɔni bɛ taa ka taa u yaala ka yɔrɔw lajɛ ko maa 3,000 ɲɔgɔnna ko olu de kɔni donna kurun dɔ kɔnɔ sa o kurun in o taara jɔ Île Maurice ale masuruna na yaasa ka se ka yɔrɔw lajɛ nka min ye kurun in ye k'u sigalen don a la k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ banabagatɔw t'a kɔnɔ u kɔni ye kurun in lajɔ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ fɛn t'a kɔnɔ ni bana tɛ u la ko sabula ko nin kurun sugu ninnu k'a faamalamɔgɔw k'u n'u ka bana cɛjuguw bɛ na Île Maurice kɔni sigalen don u la k'u lajɔ fɔlɔ ko k'a ko bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ yanni k'u bila farikolo ɲɛnajɛ an b'a kuncɛ n'o ye Dani Alves ni ale ye latéral ye a minɛna Brésilien don ale minɛna k'a fɔ ko a ye binna npogotigi dɔ kan k'a to ndolanci la Barcelone kaw fɛ yen aw ka 31 tɛmɛnen na wa ko waleya in kɛlen min ye ndolancirakɔrɔ ye n'a ye FC Séville kɛ ka Barça kɛ ko sisan kɔni k'u y'a yira k'a fɔ ko Dani Alves k'a ye sanga fɛn fɛn sɔrɔ a ye tɔgɔ fɛn fɛn sɔrɔ ko k'a bɛɛ bɔsi a la n'i dun y'a jateminɛ ndolanci 408 a y'o de kɛ wa min ye bi ye a ye bi 22 a y'o de don Dani Alves ko n'i y'a ta k'a jateminɛ k'a ye tɛmɛli min kɛ Barça la ko Barça ye kupu 21 de ta a ko hukumu kɔnɔna na wa ko bi ko Barça tɛ fɛ ko a tɔgɔ ka d'a ka fɛn fosi la ko k'a sababuya kɛ k'a binna muso kan Amara an tɛ bi ta jɔ yan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna u tulow an'u ɲɛw garisɛgɛ sera ka kɛ nin de ye bi wulada in na min ye nɛgɛ kanɲɛ 18 kunnafoni n'Ala sɔnna ma sini sɔgɔma an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn radio partenaires k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn maa maa sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan k'a bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma.